Murata bɔlen jɔn ni jɔn kun. A fɔlen ɲagalen bamura ya. Bamura na mugu la tigɛ la. Mɔgɔ jamana mugu la tigɛ la. Bamura la le murata male. A wuli la le murata le. Jɔdi ni bɔra yen mara. Mɔni kelen bɛ deli o ma diɲɛ ba ye a ma diɲɛ waati. To deli tɛmɛ o ma diɲɛ. A fɔ i ka danga dɛ, nin ye tiɲɛ yɛrɛ. Juru in fɔ i ka danga Dawuda. I b'a dɔn tɛ dɛ, fo k'a danga de, i b'a danga de. A fɔra murata dɔ fɔ ye kabako mɔgɔ bɛɛ dɔn fɔlɔ tɛ. Mɔgɔ bɛɛ dɔn fɔlɔ tɛ. Ka bɔ ne la murata la i ma dɔn ko fɛnɛ la. A k'i fantanya k'i fantanya a k'i wulodentanya. I bɛna cɛ bila n'o na cɛ kana ɲɛ. A i bɛna kɛ min ye a tigi fɛnɛ tɛ kɛ tigi mɔgɔ. Yanni dɔ ya. Yélo ma ya jɔ ni. A bɛ min ni bɛ ma jɔ n'a fa tunu kungo jɛ. K'a fara fara ka ya jɔ ni ba wale fa de ɲa. Ya jɔ ni ba wuli ma la wuli kana wuli. Yélo ma ya jɔ ni. Ni mana jamana wuli ta kɔnɔ wa to ya. Ni ma min ni bɛ ma jɔ n'a tunu kungo jɛ. A ko tɛ Dirisa wele. O ma wele la kana wele. Kan ka wele tɛna taa wele. Ngalo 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 kuna ka ya ne de kɔnɔ. Ebile kɔnɔ. Ngalo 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 ma kula bala ka ya dila ya dila bile kula kɔnɔ. Ngalo ngalo Ningalo, watulo kuloni ya bile diamale. Ningalo, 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 tingilinga ya muso, muso bile ala. Ningalo, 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 tingilinga ya bile, bile bile mo. Jajile iboya, iboya, iboya. Ko n'i tor'o kan, ni Ala ye si d'a ma, ko diɲɛ b'i kofɔ. Ko da tɛ dɛ, k'i bɛ cogo min, k'i ka dɔ fara o kan hali bi. K'i ye jɔsi minɛli min kɛ nin ye, dawo bɔli ma bɛn dɔɔnin. Sini sɔgɔma, ko lasi b'o fura bɔ k'a d'i ma sini. Ko n'i ye mɔgɔ kɛtɔ ye k'i dogo i ka kalanden na, o y'a sɔrɔ i dan t'a la. K'ale ka kalanden 1,010,000 kɔnte k'a d'a ma duga duga tile. Ɔ, ko n'i dogo i ka kalanden na, k'i bɛ se k'o sɔrɔ a la. I tɛ se k'o sɔrɔ, i tɛ foyi sɔrɔ. I k'o ko, i k'o daga don k'o ko. Ko hali ni diɲɛ bɛɛ y'i danga k'i bɛ fɛn sɔrɔ, k'a bɛ fili ka dan kuma la yen. Kamaden, Kasimu ko k'a ye kuma fɔlɔ. Dawuda, fɛn bɛɛ dabila. I k'a fɔ ko a bɛ i sɔn zéro la. Donc latinɛ de don. Dawu, min fɔra i ye nin ye, i sinsin o kan, kana bila dɛ. Dawu, i la kɔni ma jigin dɔɔnin. Jeli Sangoyi, an mana bi ko kɔni bɛ yan. Dawu, i la kɔni ma jigin, i la kɔni ma jigin. Nin ye ne denw na kɔni ye, i la kɔni ma jigin. Ne ka kɔni sara o. N'o tɛ fɔliyɔrɔ la ka ne sigi ka masuma, o tɛ kɛ la. Masuma ko min ye yɔrɔ i t'o dɔn dɛ. Seba Mɔnzɔn dala Jitumu yan ni. Jimalaya nana don min na Seba Mɔnzɔn bara, o don fɛn min b'a kan, wasolon bɛɛ y'a kalama. O don Madu Sangare dɔgɔmani ye a bilala anw de sen na an ka taama ɲɔgɔn fɛ. A fɔra ko san saba denw k'u bɛɛ ye filan, ko san duuru denw k'u bɛɛ ye filan. N'o tɛ, ne ni Solo de fɔlɔ donna ekɔli la ɲɔgɔn fɛ. Solo dɔgɔnin Madu Sangare ma donna anw ka filan na. An y'an ka mɔgɔya kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ma tigɛ ɲɔgɔn na. Madu ma tigɛ ne la, ne ma tigɛ a la. Mais an y'a daminɛ don min na, an bɛɛ ka dɔgɔ. Madu ka dɔgɔ, a tɛ se fɔli la, a tɛ se ka gɛrɛɲɛ fɔ, mais o don ne tɛ gɛrɛɲɛ fɔlɔ. O tɛmɛna. Ni Madu Sangare na kalanden ye e ye, e nana ne ka kalandenw kɔ, o de ye ne lasun dɔn. N'o tɛ, tiɲɛ sɔn t'anw si ɲɛna ko ye, anw yɛrɛ de ye tiɲɛ ye. Ni diɲɛ don don, ni ne bɛ wuli ka bɔ n ka so, ne bɛ na Jitumukaw la kunun Jitumu yan kɛ ka na sigi tiɲɛ sɔn kunkɔrɔ. Madu Sangare ko don, Madu la kalanden ye e n'a kalandenw ye e wele, ni ne ma na, n kɛra fitiriwale ye. Parce que Madu ye jɛ da to ne la, a ye fɔli da to ne la, parce que a taara ka ne de to yan. Ni ni mɔgɔ jɛra n'a sara dɔrɔn, a jɛ da to i la. O tuma so nin na, n bɛ n karamɔgɔ bɛɛ fo. Tigɛ bɛ kɔ mun ye a k'u fo, n ma naga tɛnɛma kɔ mun ye a k'u fo. O folen kɔfɛ, o ye ne karamɔgɔw ye. Nka k'a yira Jitumukaw la, k'a yira Jɔsi kanubagaw la, k'a yira Semana la, ko jagadi ne ye fɔli dabila, ni ne ma sa k'an to fɔli la, kɔngɔ bɛ ne faga. N'i ka dɔnkilidala sɔnni danna ko fɔli mikoro kɛra a da la, ni bana y'a minɛ, bana b'a faga. Ni bolodimi y'a minɛ, kɔngɔ b'a faga. O tuma a y'a hakili to a ka kɔnɔw la. Micro b'u da la, micro t'u da la, a ye fɛn dɔ f'u ye. Daw sunna sunna i sera ne la kaban. Ala bɛna min k'a kɔfɛ n kɔni t'o dɔn. Nka e ye fɛn min ɲini a bɛ d'e ma sisan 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 yan. Ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ fɔli la. Fɛn fɛn ne bolo ne y'a sɔrɔ fɔli la. Ne bɛ bɔ an ka so don min hali pase tɛ ne kun ka se Bamakɔ i la nkɔni ma jigin. Fɛn min don misi t'a sɔrɔ ne la, mɔbili t'a sɔrɔ ne la, nka min y'a sɔrɔ ne la bi, Jitumuka ye siranna fɔli ɲɛ, Jitumuka ye siranna kunko ɲɛ. U b'u ka cɛ sɔn fɔli ti kɛ, u b'u ka jinɛ sɔnw kɛ fɔli ti kɛ. Jitumuka bɛ fɔli kɛ fɛn min na, o dan y'u ka dugutigi sigi sisɔn ani donsow b'u ka dankun kɛ. Mɔgɔ tɛ tɔgɔ sɔrɔ o la, o o jama jɛ ko de. Mɛ ka fɔli kɛ tiɲɛ sɔn na yan, mɔgɔ min b'a kɛ, n bɛ se k'a fɔ n ko o ye ne ye. Ni ne na kalandenw ye na dege, o ye selen de ye ne la. Ni n'a ye mɔgɔ min ja tɔgɔ ɲini, n'a min ja tɔgɔ kana tɔgɔ ɲini, n'i ye diɲɛ nafolo bɛɛ sɔrɔ ka duba camanba jɔ, i sa tɛ kalo saba bɔ i muso ncinin ni den kɔrɔbalenw bɛ ɲɔgɔn wele tribunal la. Mɛ i ye tɔgɔ min ɲini o b'i la. Semana Fajala bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn. Semana Tuguyalakaw a Bagayɔgɔlakaw, Fajala ye Tarawele ye, nka bɛɛ Fajala den ye n'u bɔla. Ni nkalon don, ne bɛ yan, ne ye kalan de k'a bara fɛn dɔ dira ne ma. O tuma su na sisan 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 n bɛ fɛn dɔ d'i ma, o ye nkɔnifɔla min bolo Mali la yan, o man ca. O man ca. O man ca. O bɛ somaw bali, a bɛ dankɔrɔbaw bali, a bɛ moriw bali. Ni ba yɔrɔ bɛ yan, o b'a seeremaya. N'o tɛ, ne tɛ nkɔnifɔla dɔn min b'a seeremaya. I bɛ se ka wari sɔrɔ ne k'a bɛ diya ne kan ye, nka ne bɛ fɛn min sɔrɔ fɔli la, i tɛ se dɛ. Ni n donna kɛnɛ kɛnɛ kan, a bɛ fɔ ko ne ye hali ni n da ka sunɔgɔ. O tuma i bɛ nin minɛ ka d'a ma sini, a bɛ ɲɛfɔ a ye a ka fɔli diya Ala y'o latigɛ. I bɔlen kɔ yan, i ka fɔli sɔrɔ Ala y'a latigɛ. Mɔgɔw tɛ se tugun dɛ, Ala y'a latigɛ. I bɛ fɔli kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, i b'i ta sɔrɔ. Hali ni cɛ 100 bɛ yen, a bɛ fɔ ko Dawuda nalen a ka y'a ta sɔrɔ. Ne ti jɔrɔ la sɔrɔ ko la. N'o bɔra yen, su na an bɛ sali fo, ka ba ka sali fo. An bɛ Jitumu dugu min na bi, n'o ye Sela ye, o ye Pabo dugu de ye ko Numunisela. Numunisela bi a gatigi, Numunisela gatigi, a babotigi, a bɛ 200 bila k'o d'a ma ko ko dɔ wulilen Numunisela. Jelabugu dugutigi ka 200 d'a ma ko an tun ye Numunisela bi. Basali ka 400 d'a ma. N'o bɔra yen, Jelabuguka minnu nana, 200 fana d'u ma, u ka worotan sɔngɔ y'o ye. Ko ni kɔnɔ ye dɔnkilida, Jitumujɔ ye dɔnkilida dabila, ko kɔngɔ b'a faga, ko parce que ko u tɛna sɔn ka sɔrɔ mikoro t'a da la. O dɔw ma. N'o bɔra yen, namara fama, komi ale ye namara ye, ne yɛrɛ fana segelen ma ye. Ko doni n'i y'a ye ne bɛ maransan dɔn, dangala ne n'a kɛlɛla, a ye ne ci siɲɛ 3 yɔrɔnin kelen. O ye ne ka maransan dɔn ko fitinin de ye, a tɔw tɛna fɔ yan, n tɛ dɔ ye min bɛ fɔ. tɛ kelen ma ye. Doni min ɲɛ kelen kun, a fiyɛtɔ kama o tuma 1000 k'a di maraka faama ma, namara faama ma, 1000 ɲamakalaw. N'o bɔra yen, an nana a kama, ne tɛna wari d'a ma, komi a ko ko a tɛ wari bɔ. Sini n bɛ fɛn dɔ f'a ye, n'a y'o matarafa ni Ala fana sɔnna. An kɔni bɛ fɔ kɛnɛ kan, n bɛ denmisɛnninw ɲɛ dɔn. Ko n'an bɛ sɔn 5000 Modi kama dɛ. Madu Sangare ma deli ka fɔli kɛ ko ne m'a sɔn wari la. O ye Madu Sangare ka juru jansa ye k'o d'i ma, i k'o o kɛ pase ye. N'o tɛ e mana tila fɔli la, e kan ka wari di ne ma. N'o bɔra yen, jeli Sango ye, e kan ka fɛn dɔ kɛ, e k'o kɛ fɔlɔ. Kɔnɔ, n bɛ nin ɲininka, n seko ye wari min ye k'o d'a ma wa, wali i ye min tun da k'o dɔ f'a ye de, ni min ka di a fila la, n b'o k'a ye. E ma ɲininka m'o de kɔnɔ, o fɔ. O kan tɛ ta. A y'a fɔ kumabaw ye k'u bɛ denmisɛnw balo yɔrɔ yira u la dɛ. A ni min ka d'a fila la dɔrɔn, a k'o fɔ n ye. N'a ko n ka min k'a ye, n b'o k'a ye. Kɔnɔ fana m'an janfa koyi. Wala o ye 5000 ye, o kɛ ka Madu Sangare jansa ka bila ngɔni kɔnɔ. N'o bɔra yen, 200 k'o di degele denw ma, 200 k'a di mana tɛnɛmandenw ma, ko k'u ko don woro la. A ye fɔli kɛ, a ye fɔli kɛ, an sigilen yan, kuma tɔ fara yɔrɔ ka na, a ma se yan fɔlɔ. Nka e mago min na, e bɔlen kɔ yan, bɛɛ de bɛna dɔn k'a fɔ k'i ye fɔli kɛ Jitumu yan. Wari tɛ yan dɛ, waritigi tɛ Jitumu. Jitumu ka waritigi tɛ yen. Nka dɔnni dugu ye yan ye, i bɔlen kɔ yan, anw b'i changer. Foyi se t'o la. Ni Ala tɛ foyi se t'a la. I y'a mɛn? Dawu, komi kɔnɔ yɛrɛ m'a dantigɛ, n b'i ɲininka, seko ye min ye wari la k'o d'i ma, walima a ye min kɛ n da k'o dɔ k'i da. I ka choix kɛ, n y'a k'i ye sisan sisan yan. Awɔ. I jamana dɛmɛ ye o kɛ n ye. O kɛra nafolo filɛ nin ye, seko kɛ n ye.